Aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye araba ye juillet kalo tile 8 san 2026 aw ka dun kibaru ni ye o wagati seli san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carilen ni k'aw kilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ni k'olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ ka sanga ni ataki minnu kɛra an ka Mali jamana localité caman yɛrɛ kɔnɔna sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 4 san 2026 ka sanga ni o ataki ninnu ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati min i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu wulimɛ ni k'u jɔ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa ka se ka banbaci walima o yɛrɛ kɔni si latunu o hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ ko ANIFIS opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ka da kan ni sibiri do in na juillet kalo tile 4 san 2026 min yɛrɛ kɔni banbaci walima olu taara binkani wale kɛ ANIFIS localité la ko ANIFIS lakanani ko baara ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min y'an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka sɛbɛya kura sɔrɔ banbaci walima o yɛrɛ kɔnɔ kan ni maa caman fagalen o maa ninnu yɛrɛ kɔnɔna halisa an bɛ to ANIFIS opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ ANIFIS yɛrɛ kɔni localité la banbaci walima o kɛlɛli yɛrɛ kɔnɔna walasa maa minnu donna ka binkani wale kɛ ka ɲɛsin localité kofɔli ma ka fɛɛrɛ tigɛ ne ka o banbaci walima ni si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna a kɔni bɛ laseli kɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min y'an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye faraku camanw yɛrɛ kɔni kɛ ANIFIS localité yɛrɛ kɔnɔna ko faraku ninnu tun bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima o daga sigiyɔrɔ yɛrɛ de kɔni ma ni localité kofɔlen in na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa min yɛrɛ kɔni an ka direction régionale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw yɛrɛ kɔni ni o ye DRCC maaw ye halisa olu kɔni cɛsirilen bɛ contrôle yɛrɛ kɔni kɛli la jamana station bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ale ka se ka feere cogo ɲuman na ale ni tajimafɛn yɛrɛ kɔni kana na détourner cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko kari tɛmɛnen juillet kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka DRCC maaw olu kɔni taara contrôle kɛ station dɔ la k'u taalen contrôle kɛ station yɛrɛ kɔnɔna u taara bali citerne dɔ yɛrɛ kɔni jɔli la citerne min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka tajimafɛn yɛrɛ de kɔni di station kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye DRCC ma olu ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ tajimafɛn yɛrɛ kɔnɔna min tun bɛ ka kɛ min tun bɛ citerne yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni na ko tulu dɔ yɛrɛ kɔni tun b'a la ko tajimafɛn tun ye tajimafɛn bayɛlɛmalen yɛrɛ de kɔni ko min yɛrɛ kɔni ni station ma n'u tun bɛ fɛ ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni feere k'a feerelen tun bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni don jamana kɔnɔdenw ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni na ka da ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni kun ma yen nɔ tɛnɛn tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali ministre de l'urbanisme yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni bɛ kunnafoniya lase kɛ maaw ma maa minnu ka so walima u ka baara yɔrɔw yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ Kati domaine militaire yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni u ka wuli joona ni k'u senfa ka taa an ka commission nationale d'indemnisation maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la walasa fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni na latigɛ min yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni u ka wuli ka bɔ u ka yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na o ko hukumu de la u ka taa an ka nin commission yɛrɛ kɔni na walasa u wuli ni ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna wari minnu kan ka di u ma o ko yɛrɛ kɔni hukumu na wari ka d'u ma teliya la délinquance ale ni bandiya kɛlɛli ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni Sadiola commissaire de police cɛ dɔw yɛrɛ kɔni ko le opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ juillet kalo tile 2 su ni ka don juillet kalo tile 3 kɔnɔna san 2026 Sadiola localité yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni Sadiola commissaire de police cɛ dɔw ye k'u ka nin opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka u bolo da maa 3 yɛrɛ kɔni kan ni bi saba kɛ maa 3 na k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni suɲɛni yɛrɛ de kɔni kɛ Sadiola localité la k'u ye maa dɔ yɛrɛ de kɔni ka bagan suɲɛni ka bagan yɛrɛ kɔni faga ni wagati min na i n'a fɔ ko bi i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na wagati min na i n'a fɔ ko bi wulikajɔbaw yɛrɛ kɔni bɛ sen na Afrique du Sud jamana kɔnɔna ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛ dunanw yɛrɛ kɔni fɛ u ka dugukolo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la dunan minnu yɛrɛ kɔni ka papier kow yɛrɛ kɔni tɛ règle la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw olu bɛ ka wulikajɔw yɛrɛ kɔni kɛ walasa min yɛrɛ kɔni nin dunan ninnu ye k'olu ka taga ka bɔ u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni Afrique du Sud jamana kɔnɔdenw ka wulikajɔ caman yɛrɛ kɔni na a kɔni yira la
k'a fɔ ko walejugu caman kɛra ni ka ɲɛsin dunan camanw yɛrɛ kɔni ma u ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Nigeria ka ministre des affaires étrangères ale kɔni bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni b'a yira k'a fɔ ko Nigeria ka jamana kɔnɔden 2 yɛrɛ kɔni fagara Afrique du Sud jamana kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Nigeria autorité maaw ye u b'o wale yɛrɛ kɔni condamné ko olu b'a wajibiya Afrique du Sud autorité maaw yɛrɛ kɔni ka u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni dayɛlɛ teliya la walasa Nigeria ka jamana kɔnɔden ninnu sara lahalaya min na u ka se ka don ale ni maa min ye ni maa yɛrɛ kɔni faga ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen dɔn ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw halisa olu bɛ ka continuer u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ opération minnu yɛrɛ kɔni na u bɛ banbaci wale maaw ɲini k'u nɔnɔ minɛlen ni k'u bɔnɛ u ni na ani fisi localité yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni k'olu ye opération caman yɛrɛ kɔni kɛ banbaci wale maaw kɛlɛli ko hukumu yɛrɛ kɔni na ani fisi localité yɛrɛ kɔni na état major général des armées ka kɔrɔfɔla a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw de la ani fisi localité yɛrɛ kɔni na ka da kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ganenba yɛrɛ de kɔni don an ka Mali fintigilakaw ni banbaci wale maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ani fisi localité la o ko hukumu la sanga ani wagati fintigilakaw bɛ sanfɛkɛlɛkɛminɛnw wuli walasa ka se ka jamana lakɔlɔsili baaraw kɛ ko ka sanfɛkɛlɛkɛminɛnw to jamana lakɔlɔsili baaraw la sanfɛkɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni ka ani fisi SIA fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko kabini sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra ni banbaci wale man yɛrɛ kɔni kan o kɔni o kunnafoniya yɛrɛ kɔni lase fintigilakaw ma o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ fintigilakaw fɛnɛ ordre yɛrɛ kɔni di min ye sanfɛkɛlɛkɛminɛw olu fɛnɛ farapu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni ma a kɔni yira la k'a fɔ ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ko banbaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni bɔnɛw ni na ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tilalen ni opération yɛrɛ kɔni na o ma ko yɛrɛ kɔni kaɲi ten halisa o continuera jamana lakɔlɔsili baaraw la ani fisi localité yɛrɛ kɔni na ko ka sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la o taara bɔ banbaci wale jɛkulu filanan wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan ani fisi localité dɔ la ko sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni talen bɔ nin ko in yɛrɛ kɔni kan u kɔni kunnafoniya lase fintigilakaw ma o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ sanfɛkɛlɛkɛminɛw sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin o banbaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni ma a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra farapu ɲumanba ye ka d'a kan farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o banbaci wale jɛkulu man yɛrɛ kɔni ka maa caman faga ko pikapu dɔ fɛnɛ tun bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔ na ni pikapu yɛrɛ kɔni tun ye banbaci wale maaw de ta ye n'u tun b'a utiliser u ka walejugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko farapu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka pikapu bɛɛ lajɛlen halaki ko wale yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn wɛrɛ yɛrɛ kɔni ale tun bɛ yɔrɔ in kɛrɛfɛla la nka bolimafɛn yɛrɛ kɔni tun dogolen don yiri jukɔrɔ la yɛrɛ de kɔni na banbaci wale man y'a daba kama ni ka o kɔni dogo yiri jukɔrɔla la walasa min yɛrɛ kɔni sanfɛkɛlɛkɛminɛw u kana n'a ye cogoya si la nka banbaci wale maaw tɛ min kalama o de k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni sanfɛkɛlɛkɛminɛw k'olu bɛ se u ka baara yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni sanfɛkɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni sera ka ni mɔbili kofɔlen yɛrɛ kɔni dogolen yiri yɛrɛ kɔni jukɔrɔla la o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ sanfɛkɛlɛkɛminɛw sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin o bolimafɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma yiri jukɔrɔla in na ni opération min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka wagati laban opération yɛrɛ kɔni na minnu yɛrɛ kɔni daminɛna an ka Mali fintigilakaw fɛ walasa ka se ka banbaci wale maaw kɛlɛ ani fisi localité la wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali fintigilakaw olu kɔni wililenba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kama ani fisi localité la ka d'a kan maa min yɛrɛ kɔni y'a essayer ka taa nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na fintigilakaw la communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min y'an ka état major général des armées ale bɛ sinsin a ka ko kura ye k'ale ni an ka Mali fintigilakaw halisa o kɔni bɛna continuer ni ka pression yɛrɛ kɔni boli banbaci wale maaw kan fo ka taa fɔ laɲini fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini banbaci wale ma ni kɛlɛliko la fo laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka sabati n'o laɲini sabatira tuma min na yɛrɛ de kɔni min yɛrɛ kɔni ye pression yɛrɛ kɔni u bɛ sɔrɔ ka dɔ b'o la a bɛ tila ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma a bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka jateminɛ u ka muɲu ale n'u ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni kɛli la ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni to u ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa an bɛ to ani fisi opération ko yɛrɛ kɔnɔ hukumu yɛrɛ kɔnɔ na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na min y'an ka état major général des armées ale bɔ ni ka kunnafoniya lase maliden bɛɛ lajɛlen ma kunnafoniya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka farapu jiginni caya banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kan ani fisi localité yɛrɛ kɔni na ko o baara nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ opération dɔ de hukumu kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni labɛnna wagati labɛn na ni opération yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ walasa ka se ka banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ de kɔni kɛlɛ ani fisi localité
yɛrɛ kɔnɔna communiqué la min carila tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ an ka état major général des armées ale b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni k'olu ye frappe kɛ ne ka ɲɛsin banbaciwale ma hali ni u daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni sera ka localité ANEFIS localité caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ye frappe kɛ ne ka ɲɛsin banbaciwale ma ni yɛrɛ kɔni daga sigiyɔrɔ minnu ma ni yɛrɛ kofɔlen na kɔni yira la k'a fɔ ko daga sigiyɔrɔ ni yɛrɛ kɔni kun bɛ ANEFIS yɛrɛ kɔni bɔda ale ni a camancɛya fanfɛlaw yɛrɛ de kɔnɔna état major général des armées ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔ k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ ko bilan ɲumanba de bɔra opération yɛrɛ kɔnɔ ko bilan mun bɔra opération yɛrɛ kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaciwale ma ka mobile blindé 2 ye k'o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna ko min yɛrɛ kɔni pick-up 3 fɛnɛ o fɛnɛ tiɲɛna an ka Mali fintigilakaw ka ni frappe in sababuya la fo ka taa se banbaciwale jɛkulu groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ni o jini min yɛrɛ kɔni k'o ka maa caman fagara min kɔni fɛnɛ banbaciwale jɛkulu Front de Libération de l'Azawad ni o ye FLA yɛrɛ kɔni ka maaw ye k'olu caman kɔni fɛnɛ fagara an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ni opération yɛrɛ kɔni sababuya la opération min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ de kɔni fɛ min yɛrɛ kɔni autorité militaire yɛrɛ kɔni olu bɛ hakili sigi kuma fɔ k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa min yɛrɛ kɔni ye opération de ratissage yɛrɛ kɔni k'an ka Mali fintigilakaw bɛ ka continuer ni ka o kɛ ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na walasa banbaciwale maa minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu si latunu ale ni opération yɛrɛ kɔni sababuya la jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn min yɛrɛ kɔni état major général des armées ale bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta k'a cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati a bɛ hakili sigi kuma fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'olu kɔni cɛsiri bɛɛ fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ka latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye lakana ye o ka se ka sabati Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na min yɛrɛ kɔni commandement militaire yɛrɛ kɔni ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'alisa an ka continuer an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadon kosɛbɛ u ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu na u bɛ ka opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka banbaciwale maaw kɛlɛ wale min nana kɛ sababu ni min yɛrɛ kɔni an malidenw n'an bololafɛ an ka lakana bɛ se ka sabati an sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na. Oui, en cas direction régionale du commerce, de la consommation et de la concurrence, ma yɛrɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka opération de contrôle yɛrɛ kɔnɔ na walasa tajimafɛn ka feere a feere cogo la jamana in kɔnɔ la wa min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw kana détourner cogoya si la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ na ko carré tɛmɛnen juillet kalo tile 5 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Bamako DRCC ka sɛgɛsɛgɛli baarakɛlaw ye ko k'olu to u ka contrôle baaraw yɛrɛ kɔnɔ na an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u sera ka u bolo da citerne dɔ yɛrɛ kɔnɔ n'a kɔni yira la k'a fɔ ko ni citerne in kɔnɔna na ko tajimafɛn bayɛlɛmalen yɛrɛ de kun bɛ yen nɔ tajimafɛn min yɛrɛ kɔni kun bayɛlɛmalen yɛrɛ kɔni kun don ni tulu de ye ko wa DRCC maaw b'u bolo da ni citerne yɛrɛ kɔni ka wagati min na o y'a sɔrɔ citerne yɛrɛ kɔni kun bɛ station dɔ yɛrɛ de kɔnɔ na a kun bɛna na tajimafɛn yɛrɛ kɔni di station tigi ma ninnu ma a ka Bamako DRCC maaw ka kɔrɔfɔ la u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko tajimafɛn modèle min yɛrɛ kɔni kun bɛ nin citerne kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni utiliselen don kosɛbɛ usines yɛrɛ de kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko tajimafɛn yɛrɛ kɔni bɛ kɛ moteur kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni o moteur yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ni ka fɛn dɔw yɛrɛ kɔni labaara ko ni tajimafɛn modèle yɛrɛ kɔni utiliser ni ka kɛ moto walima mobile yɛrɛ kɔni na k'a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don bolimafɛntigiw ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni ye DRCC ka cɛden olu bolo da ni camion citerne yɛrɛ kɔni ka ɲɔna ka na tajimafɛn yɛrɛ kɔni di station tigi ninnu ma ko opération yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ wagati min na min yɛrɛ kɔni DRCC ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu bolo da camion citerne yɛrɛ kɔni kan ni k'a minɛ wa camion citerne yɛrɛ kɔni kun na tajimafɛn di station service ma minnu yɛrɛ kɔni ma o station service yɛrɛ kɔni datugura DRCC ka sɛgɛsɛgɛli baarakɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ a kɔni yira la k'a fɔ k'an ka DRCC maaw bɛ ka nin opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka cɛsiri baaraw la sanga ani wagati ka to ka taa contrôle yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana tajimafɛn feere yɔrɔw yɛrɛ kɔni na walasa min an malidenw yɛrɛ kɔni k'anw lakana tajimafɛn kolonw yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ ma ale ni min yɛrɛ kɔni DRCC ma olu b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ produit fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'a bɛ ka feere yɔrɔ dɔ la a man kan tɛ ka feere yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na DRCC maaw yɛrɛ kɔni bɛ u cɛsiri fɛɛrɛ latigɛ la ni ka o produit sugu ninnu yɛrɛ kɔni feereli bali an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de walasa ka se ka malidenw yɛrɛ kɔni lakana ni fɛn kuntan ninnu yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw ma an ka bolimafɛnw na
Min an ka Mali ministre de l'urbanisme yɛrɛ kɔni ale kɔni ye wulimada kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma ke maa yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko so bâtiment walima i ka nafamafɛn dɔ yɛrɛ kɔni bɛ kati domaine militaire yɛrɛ kɔni na k'a laɲini don i fɛ i ka wuli joona i k'i senfa ka se an ka Mali commission nationale d'indemnisation maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la ko ni laɲini bɛ ka kɛ ni maa minnu yɛrɛ kɔni fɛ maa ninnu bɛna na ni wulikajɔ in yɛrɛ kɔni kɛ walasa u ka se ka procédure yɛrɛ kɔni daminɛ cogo min indemnisation o ka se ka di u ma ni indemnisation o kɔni ye ka wari yɛrɛ de kɔni di maa dɔ ma ka d'a kan i kɔni na se a ka fɛn nafama dɔ yɛrɛ kɔni ma ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni carila tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 6 san 2026 ni communiqué yɛrɛ kɔni bɔla an ka ministre de l'urbanisme yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la wa communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ministre de l'urbanisme ale kɔni bɛ walawali kɛ k'a yira k'a fɔ ko kabini san 2019 wagati ko plan d'aménagement dɔ yɛrɛ kɔni kun bɔra Kati ville ko hukumu yɛrɛ kɔni na ko plan d'aménagement ko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɔni kun yiralen don k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye zone de sécurité dɔw yɛrɛ kɔni ko kɔni nana kɛ ni ka kan yɛrɛ kɔni lakori o zone kofɔlen yɛrɛ kɔni créé la walasa ka se ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ min yɛrɛ kɔni ye an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ ye ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o yɔrɔ yɛrɛ kɔni lakana Kati localité yɛrɛ kɔni na ko nka o décision yɛrɛ kɔni ta ni bi yɛrɛ kɔni cɛ san caman yɛrɛ kɔni tɛmɛna o san caman minnu yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko maa dɔw yɛrɛ kɔni taara so ale ni bâtiment yɛrɛ kɔni jɔ o zone kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko foyi man ka tɛ ka jɔ ni zone yɛrɛ kɔnɔna na ko zone yɛrɛ kɔnɔna na ta ni ka kɛ zone de sécurité yɛrɛ de kɔni fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔw la walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka dankari nin ko in yɛrɛ kɔnɔna ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni ye u ka so jɔ ni yɔrɔ kofɔlen na ka olu lawuli ka bɔ yen nɔ mais kalo tɛmɛnen san 2026 commission dɔ yɛrɛ kɔni sigila sen kan ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni fɛ commission min ka baara yɛrɛ kɔni kun bɛnna maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun taara i ka so jɔ ni yɔrɔ kofɔlen nin yɛrɛ kɔni na ka o so nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni recensé ale ni ka so nin yɛrɛ kɔni lajɛ musaka hakɛ min bɛ se ka don olu yɛrɛ kɔni na ko commission yɛrɛ kɔni tilala a ka baara la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa tilalen a ka baara la rapport min yɛrɛ kɔni carila o ko in na rapport in yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka commission nationale d'indemnisation maaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la ko yɛrɛ de kɔni na maa o maa e yɛrɛ kɔni ka so sen bɛ nin ko in na walima ko bâtiment dɔ b'i bolo Kati localité yɛrɛ kɔni na k'o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'a laɲini don aw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u kɔni ka taa commission nationale d'indemnisation yɛrɛ kɔni yɔrɔ la walasa u kan ka papier boliboli minnu kɛ k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ o la ni u ka dossier yɛrɛ kɔni acceptera ko min yɛrɛ kɔni o maa kofɔlen nin yɛrɛ kɔni u bɛ indemnisation yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni o ye ka wari dɔ yɛrɛ kɔni ta ka di u ma min yɛrɛ kɔni ministre de l'urbanisme yɛrɛ kɔni ale bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin maa minnu ka so yɛrɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na k'a b'a laɲini u fɛ u ka coopération tɛmɛ u ni an ka Mali autoritéw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa min yɛrɛ kɔni ni opération d'indemnisation yɛrɛ kɔni ale ka kɛ lafiya kɔnɔna na ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ installation militaire minnu yɛrɛ kɔni bɛ Kati localité yɛrɛ kɔni na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni lakana yɛrɛ kɔni sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi délinquance ale ni bandiya kɛlɛli ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Sadiola commissariat de police maaw yɛrɛ kɔni ni o ɲɛmɔgɔya bɛ Abdina Gindo yɛrɛ de kɔni bolo ko juillet kalo tile 2 su ni ka dugu jɛ juillet kalo tile 3 la san 2026 ale ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sadiola localité yɛrɛ kɔnɔ na opération min yɛrɛ kɔni kun cɛla ni bolodali ye maa 3 yɛrɛ de kɔni kan ni bisiya bɛ kɛ maa 3 na k'a fɔ k'u ye bagan dɔ yɛrɛ de kɔni suɲɛ ɲani Koto village yɛrɛ kɔnɔ na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Sadiola cercle de kɔnɔ na ni yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région de kɔnɔna na Sadiola commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔlɔ ko olu kɔni ma girin dɔrɔn ni ka wuli ka taa ni opération yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲani olu ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ ɲani Koto village sigibaa maa dɔ yɛrɛ de kɔni taara dénonceli kɛ k'a yira k'a fɔ ko bagan dɔ yɛrɛ kɔni suɲɛna ko a bagan kofɔlen min yɛrɛ kɔni suɲɛna village in yɛrɛ kɔni ɲɛfɛ dɔɔni ni sibiri damadɔni yɛrɛ kɔni ko bɔ taara kɛ bagan kofɔlen yɛrɛ kɔni kantigɛlen yɛrɛ kɔni kunkolo yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ in na kabini ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni fɛnɛ sera Sadiola commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ma olu ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni labara cogo ɲuman na o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka maa 3 yɛrɛ kɔni localiser ni k'u bolo da maa 3 ninnu kan so dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna n'a yirala k'a fɔ ko so kofɔlen yɛrɛ kɔni ni ɲani Koto village yɛrɛ kɔni tɛ tɛmɛ kilomètre 3 yɛrɛ kɔni kan ko bɔ taara kɛ maa 3 nin kan nin yɔrɔ kofɔlen in na ko a bɔ bɛ taa kɛ ni maa 3 nin yɛrɛ kɔni ka wagati min na o y'a sɔrɔ u tun bɛ ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka boli ni bagan in yɛrɛ kɔni sogo de ye ko Sadiola commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni kelen ni ka u bolo da ni maa 3 nin yɛrɛ kɔni kan u ye sogo min minɛ maa 3 nin yɛrɛ kɔni na ko
marque dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ bagan kofɔlen yɛrɛ kɔni golo la o marque yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni min yɛrɛ kɔni ye Sadiola commissariat de police ma olu sera ka bagan yɛrɛ kɔni tigi yɛrɛ kɔni dɔn ka ka bagantigi yɛrɛ kɔni kun marque dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ a ka bagan yɛrɛ kɔni na ko bolodara maa saba minnu kan ni opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na yirala k'a fɔ ko maa saba ni yɛrɛ kɔni na ko kelen si bɛ san 27 la dɔ si bɛ san 33 la sabanan o kɔni si bɛ san 20 de la ko bolo bɛ da ni maa saba ni yɛrɛ kɔni ka wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni bagan ye sogo ye o yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo hali n'a sɔrɔ Sadiola commissariat de police ma o yɛrɛ kɔni u bolo da ni maa saba ni yɛrɛ kɔni kan o n'a ta o y'a yira k'a fɔ k'u tɛna ko in yɛrɛ kɔni ka ɲi ta halisa u bɛna continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ maa saba nin na u ka bagan soɲɛ kɔnɔna ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o complice nin bɛɛ lajɛlen kan ni k'o bɛɛ kɛ wo la ni opération yɛrɛ kɔni bɛ hayira maliden bɛɛ lajɛlen na ko kura ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni k'olu jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ délinquance ale ni bandiya yɛrɛ kɔni kɛlɛli ko la an ka jamana kɔnɔna na ko wa i n'a fɔ an ka Mali police national directeur yɛrɛ kɔni a ko fɔ cogo min ni o police national directeur yɛrɛ kɔni jukɔrɔmadelen don an ka Mali lakanako ministre yɛrɛ kɔni fɛ k'i n'a fɔ olu ye bilasiralikanw yɛrɛ kɔni di u ma cogo min olu kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni criminalité ale ni bandiyaw yɛrɛ kɔni k'o kɛlɛni ka bɔ jamana in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Sadiola commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni hali bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma a b'u fɔ u ka cɛsiralen don u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération yɛrɛ kɔni fɛ wa a bɛ a laɲini u fɛ halisa u ka continuer ni sira kun yɛrɛ kɔni kan u ka opération ko hukumu na a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma halisa an ka continuer collaboration tɛmɛnen na ani an ka lakana tigilamaaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko ni an bisigara maa o maa yɛrɛ kɔni ka ko kɛta yɛrɛ kɔni na a ka kan an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni wele joona ni ka o ko yɛrɛ kɔni signalé ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra an b'an ka lakana tigilamaaw dɛmɛ kosɛbɛ jamana yɛrɛ kɔni lakana ni baaraw la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma